Balima anya kuma très urgent et très grave. Maliens ko be dugu kono. Et FLA mogo no e Front de Libération de la Zawadi ani Bina Jaraka mogo u keleme ka stratégie kro ta Mali armée contre la amba fo Mali sorasi nyamogo nyana aw kana bia piège kono. Mogo be ka Mali sorasu soutenir. Ne se gu tongara be message do nyasi awma an bela jelema ne rebe Mali sorasu fe. Ni tero fagara aw kanto ku julangulun photo bla u be ka commencer ka nyogona su kanga sorasu labi ne de la kuma ni foka temede awa stratégie fola mbe e u bolobi nu ya nga sorasu mine u bu faga ko juguya doke a image u tise kalaje ne a image do ye ne ngaji boradi mais mu fo Mali sorasu de me bago ngena jatke wale mogo munu mana mine nu fagara aw kanto ku yoro jugu labo ku photo ta u fana commencera ka do ko lantendu kaula u be ka ko kan sorasu labi halu ya sorasu do blaka asimi baneni ayara o be men aw be de e fela mogo de be kana na système yi o ka stratégie folo aba koloshi na yu mine na ye jatke wale mogo mine binaka mogo de dowa e yada galiga mogo de dowa na yu mine aytanu yi na be feka mun kula ako kula mais aw kunu libu chogo do la c'est pas bon na ya kula nga sorasi bade ni bubu na ya kula o be ka tegin ki kula mi keso o be ka commencer ka do nga sorasu fagal de la parce que anya kuma do me o kuma law Mali be feka taka plainte de do Bina Jaraka mogo contre la parce que ne nga bu ka video mani chama be ka bobi ko way ko irisu ye publication do de ke yaro ne de la ka kuma inka mais bi mana e retour ke kuma inka bi et FLA mogo yanga sorasi do faga irisu ya a blau ka page sans fait ne ya ke filidi ne ma ke kojugu ye parce que irisu ko kadine ntendo ga wala de ne be irisu fe ali chez ne be irisu fe parce que on de keleke ko irisu kana ne o de fo ne se gutu ngara fen glané ta tien jamais ne se gutu ngara don ni Mali armée de meldi pe bo don ne te armée janfa mais ni mungara ne ba fo quoi bebo donné là ala kana to ngawara be janfa mais be mu fo nyana bi technique kurambe ka kebi avec Mali armée moko ka vie de bla danger là parce que avec moko munu kelebi yaro anya me kuye kwa kuru yoro chama minebi dugu do be anga kando be kuyolu mena anyo kuma nunu me bon ce n'est pas encore vérifié il faut qu'on vérifie ça là parce que ya bla anga moko shima démenti ma moko ka démenti donc ou be ga renfort sur 600 ou be ka commencer ka karu jeni ou be ka commencer ka folo kuma hina mogo lo me o te ka hina kebli abo kundwa o kuye mi sanno ou be fe ka jamana yere de black un coup kaula ou be ka kaou de préparer Mali contre avec Mali chama me sinogo la otado ni mogo nunu fleni ni mogo nunu demele de do Mali contre la amba fo onyena out se ka ta plainte de ces pays là parce que ko ka te ces pays là bli aw bi se ka ta o plainte yoro juma aw se ka ta o plainte onina oni yere ko Assimi Goïta yere droit de l'homme chouem détruire Mali kono bon aw se ka ta plainte de Orochi aw se ka ta plainte de CEDEAO là aw se ka ta plainte de ces pays là parce que ko ka te ces pays là ko ka te CEDEAO là aw ta plainte de Orochi Orote dien kono ka bi se ka ta o plainte donc al ni tero yanga sorasu bine ka ko suku kula aw de ko kawte CPI la aw se ka ta CPI la al na tara CPI la abe ka ta munu woro ka be ta plainte tike olu yere de be tero ko fe munu me ka Mali kelebi to babu de bu ko fe o dugule nte mo shila ne bo position de ka ne ma bo position ka différence mene na uche ne de konta Assimi fe point barre adi mo ka ta Assimi fe jadi si de do Mali ten jugu de do ta botan ne ta Assimi fe de hal na yaw turo kungulu kan ne ta Assimi fe nta ka kula bi nta ka kula sini solution te mais Mali armée fe de en ma nyina fe ni jatke wale mo minena aw kala to ku julangulo photo ta kababla woro nyefe parce que vous fana be ka commencer ka do ala san na ma kolosi do ba fa julangulo photo et réseaux sociaux kelengelen kan na ma kolosi do ba somo do julangulo photo yi aw kana son tero be munu ke au lieu groupe armé di c'est-à-dire que olu te légalité kono quoi aw de be légalité kono aw yi état ni bandu manga comparer quoi c'est-à-dire vagabond de be ni ko nunu ke ka ni mana ko nunu ke ka mogo mine ka ke ka keta abeto wula ka jamais
jamais utake nous ya kal nuga nyamugo bora kalama bu pini kama ngake unuga koba be ma fa muta kede nuga sorasi munu yake obolu segende donc a fo ngena stratégie krambu bolo bi u keleme ka Mali fan be mine bi ambe woro na ko bi u keleme ka ambiskadu préparer fan be bi u ka renseignement be fan be bi mais kuma kele fo ongena ki sigilento ka fo ko Mali sorasi do de be ka information di jadi souma mogo ba kuma fate armée fait ha Mali sorasi de be ka Mali janfa aya don ta bota aya kuma fol dabla kuma be amai c'est pas bon ame woro mina kobi nta wakati do donde mais ame woro na kobi aw kana to ka boka kuma do fo polisu de nodo gendarme de nodo mume ga kebi che note muso note Assimi Goïta de nodo ne afo bela jerengena Mali sorosu amba fe ala ka seba do ma mais bi ame woro na kobi eta kanga communiquer de ke aga video manu aw kana to ka jatike wale mogo julangolo photo bla akana to ku torture ka photo bla parce que u fana commencera ka damina nga sorosu la o stratégie buburu de awa ma fa nga sorosu ngira na ba avion ta aga kolosi de parce que nous ya nga sorosu mine bisisa ou ben nga sorosu de bla ko pick-up kono saka kima boy armée rebe no o pick-up goshi ka tekere fo ku ye tero fa ka soro abe ka nga sorosu de fa na e pick-up ya kolosi dike ou ben ka kele nyanga mi angolo di ka confusion créer mo gon fere kemeni mo de bubulu awana me fe ka gagner kele na pas avec Assimi Goïta Malien be ka sebenga da Mali be gagner kele na mais Mali te gagner kele na ka Assimi to Mali kuna netara Assimi bobo fanga la biu Assimi bobo fanga la chino ne segu tungara to donde ala de bodo mais ne ba don ka Assimi to yante na gagner kele na Malien be gi signoi ni ko rana jante gagner ka Assimi to am se ka avancer do que peut-être mais quand vous Mali a gagné, hali 90%, hali 80% Assimi tise kake. Aya seba kwa da. Uka victoire ye Facebook ni TikTok di. Anu dabara abana. Mais ngolonte la udidu, utse ka foike. Mais memu ngeni fo ngena bi. Mali armée. Ni mo be Mali armée fait. Aw kra to ka jatike wali mo ka u torturer ko to ku photo ta ube ku fon ta ya dabla. Sino ba ka nga mo la de. Abe efela mogo don efela mogo niga galenga temali jeninga efela bu front de libération de la zawadi mogo nunu olu ninga gelen olu be son ko be ma billahi tallahi a kolosi de na tora ku ga mogo mena na ko ku ga mogo lo ba ka ga mogo la nege no fangena beki koloso orola aran foro bu bulu bi awa u demelembe bi munane wo Assimi Goïta tseka gagner kelena Assimi te ka mogo farakam Assimi ka mogo to kelebi aw bi se ka fama chogo jume Malien munu fleka marfata Mali contre la bi nunu nde kume marfati nyona kunu nunu nde kume nyona fafa kunu ka nyona ba fa kunu mais olu mo kelew o marfati ki kelew olu be ya fara nyona maki tegeli nyona makana Mali kelebi Assimi ko kalete e arasbati bla kalete ben bla bo o na o beti de ya ko munu ba kono mogo munu ñogon fa faga olu ya fara ñogon ma ko kete ya fa parce que président de ko do ye critique doro wayma ni makri karan nato ni Afrique se kata ñefe bo to wu fleni ani to wu yerdama mandi nuga intérêt be woro bu tege ñogon mais farafi nga intérêt be jeni kasisi ka to naloma ka a farafi do ba to naloma dingala ka intérêt be sisi ne se kutugala ne ba simi place la bi ne be prisonnier be bla ka peke ni be yambe kan tege di nyoma o be renseignement soro mais ne jaba do kele idina be to mo do kono ando nya be corona to la ta fina do ba daba kamere ko jugu ki soro be ka tien e ka bi parce qu'il est bekele donc la nyini be koy o te awni mais munu vla marfa ta contre la bi nguye nyon kele kunu e ko jugu be jien kono ka marfa ta nyon contre la ka nyon fafa ka nyon bafa o mo ko lo nga yefa nyon ma e sigile be e beti den sigile be laga to be ka na be tagama ngolo be na fo basa be ka kun komi beti den abe yala la naka sari ko ba ko orobo quoi sari ke ati fuji de kalama nunu nyon fafa ka nyon bafa o li fara nyon ma Iran et Amérique bet la ka négocier avec la kai mais ko de côté quoi ima ou bien faut démissionner 15 ans ni ça da bien faut ça no démissionner 15 ans ni mara ko o betendi ko bebe du gula
Ou n'était foy là, ils sont limités. Ils sont pas, ça dit que ou cerveau ma quoi. Ou grenama de do, je te jure wallahi. C'est pour cela ngo atesi. Parce que ay fanga ko ke ay fanga mena ni nalumaya di. Abulo ko fanga fine be jamana mara. Abo fanga finya ko la o kele krikaro la de. Bon, a jugu bebe ka fanga sora kambi. E mi ka jamana do fara ngonga ibise ka gagner. Ima ya sibe ka bimbi fambe parce que militaire beti ou debe kana anga jamana umara. Des orgueilleux, des impolis kani sigi manamana kan fola ka mogo dogoya. Sisa uga turu bora tubabu la uga turu bo yere ka jamana do ni labi. O danga denya sin folo di. Ala ka hakili nyuma dan bela jilima akambe.